Wan sɔgɔma. An ba ni sɔgɔma. Man sɔgɔma. Nse, sigi ka dumuni kɛ yan'a ka suma. Wan sɔgɔma. An ba I ka kɛnɛ wa? Man sɔgɔma. Nse, yayi, Namma. n'an ka dumuni kɛ yan'a ka suma. An sɔgɔma Bajalu. An ba ni sɔgɔma. I ka kɛnɛ wa? I fa cɛ dun a ka kɛnɛ? Baasi foyi t'a la, a yɛrɛ b'i fo. Gonga, a diyara n ye. Bɛɛ ka kelen ta, nka y'aw hakili sigi a ka kalan dɔɔni. Cɛ nin bɛ sɔn ka diya dɛ. Yan sɔn. E m'i ta bɛɛ dun wa? Cɛ kelen se ka nin bɛɛ ban sɔn. Wa n t'a di. Yayi, a kɛra di? A y'a ka tagula bɛɛ dun. Ka sɔrɔ k'i jɔ ko ne k'an ta dɔ d'ale. Cɛn t'a la, tagula balen dira ma, k'a ka dɔn ne ma, a bɛ k'i ban. A ye gɛrɛ. Ɔhɔ, a y'aw sigi. Ziiri ka d'aw ye wa? Awɔ. O ka d'aw ye? Awɔ. Ɔ, n bɛna ziirinin dɔ d'aw ye. Ni n ko ziiri, a b'a fɔ naamu. O tɛ? Ziiri. Naamu. Ziiri. Naamu. N ye nin ta k'a da bubutigani dɔ la. Bubutigani in kun cɛ ka ɲi o ye cɛɲa da ye. Tulo ni yɛlɛ tun ka d'a ye. Sanga ni waati, I b'a ye yiribolo ni ɲɔgɔn cɛ. N'a y'i gulo yiribolo dɔ la, a b'i gulo dɔ wɛrɛ la. N'a y'a sengile gulo dɔ la, a b'a kukala gulo dɔ la. A b'i pan ka yɛlɛ sanfɛ, a b'i yɛlɛ. I bɛ to k'a mankan mɛn ten. Yupi! Yup! Yupi! Yup! Yupi! Yup! Bubutigani kɔni kun b'o de la ten sa, kungo kɔnɔna la. Pangapuruti, nangarabaya, a nana t'o la dɔrɔn, a balila ka sɛgɛn. Wa kungo fana y'a minɛ. Kungo kɛlen k'a minɛ. A ye ɲɛmunu kungo kɔnɔna fa bɛɛ lajɛlen fɛ. A balila ka namasaforo dɔ ye. Cɛkɔrɔba dɔ ka namasaforo tun don. A bolila ka don namasaforo kɔnɔ. A y'a sɔrɔ forotigi dalen bɛ sunɔgɔ la. A y'i ɲɛsin namasa ma. A y'a sɔrɔ a mɔlen don. A ye kelen kari. A y'o wɔrɔ k'o dun. O jara da kɔnɔ. A ye filanan kari. A y'o fana wɔrɔ k'o dun. O jara da kɔnɔ. A ma da o ma dɛ. A ye sabanan kari. A ye naaninan kari. A ye duurunan kari. Wɔɔrɔ, wolonwula fo ka na se 10 ma. A y'o bɛɛ bila a kɔngɔ na. Sisan, a bɛ fɛ ka bɔ. A fankelen ko a ka bɔ. A fankelen ko a ka segin. A fankelen ko a ka bɔ. A fankelen ko a ka segin. Fankelen kɛlen k'a fɔ a ka segin, a y'i jɔ yewu. Namasa min b'a bolo, a y'o fili. Sisan, a nan'i kɛ namasaju yɛrɛ kan. A bɛ fɛ k'o bɔ ka taa n'a ye. A y'i bala namasaju la. A y'i kukala kɛ k'a meleke. A y'i sen naani bara la. A y'a sama. A y'a sama. A y'a sama. A fanga ma s'a la. A balila ka namasaju bila dɔrɔn. Namasa tɔw bɛ sina ka kari ka bɔ a la ka bin duguba den puru bara. O mankan ye cɛkɔrɔba la kunun ka bɔ sunɔgɔ la. Cɛkɔrɔba ɲɛ yɛlɛ. A ko nin ye jɔn mankan ye. Bubutigani y'a pan k'a b'a sen ta dɔrɔn. Cɛkɔrɔba sina k'i pan ka taa kukala ma ten yewu ka sin k'o meleke a tigɛ la k'a sama ka na. A ko e ta dun y'a jumɛn ye? Bubutigani ko a ma walayi kɔngɔ de bɛ na. Kɔngɔ bɛ na de. Hakɛto, kɔngɔ de bɛ na. Cɛkɔrɔba ko kɔngɔ b'i la u ka bɛn tiɲɛ ma. E tɛ dan namasa kelen ma. E tɛ dan 2 ma. F'e bɛna fɔ k'i bɛ n ka namasaju bɔ ka taa n'a ye. N na ko da e kan bi. Garankɛ ma deli ka min da bagolo kan. O yɔrɔ bɛɛ la, bubutigani y'i kɛ kasi kan. A bɛ kasi la. Cɛkɔrɔba ko ayi, e ta ye min ye, e ta ye nugujuguya de. Min b'i bɔ n'i tun dan n'o ma, a tun tɛ se i ma. I m'a ye wa? I bɛ fɛ ka taa n'a bɛɛ ye, wa a bɛɛ tilal'i la. N ye n ka ziiri ta yɔrɔ min, n y'a bila ye. Ni bɛɛ tun ye bɛɛ niyɔrɔ bonya, a fɔ danbela sigi tun tɛna diya. Yayi, yafa n ma. Wa hɔn sa.